Ko k'a fɔ chance ye k'ale ye donso ye dɛ. Chance k'i y'a lawuli Kati, a ye layidu d'i ma k'i k'a sɔrɔ so, a bɛ san 2 bɔ i ma se. K'ale y'a sogo di a muso n'a denw ma k'u k'o dun. I dansogo, i ni ko. Bɔsi, morikɛ bɛ ka min fɔ, wulibali don. Macɛ tileya ka da la, ne yɛrɛ b'o seereya. A barika ye sogo sankolo bɔrɔ la k'a di bayɔrɔ donso man ca. Isa. Ya dabara na mana ka ɲa manden ni waaturo o bɔgɔ ŋana dɔgɔyalen dɛ. A kisi man do kɛra bɛ min. Jɔkɔrɔ faga wa bɛ min. Yɔrɔ jagite bɛ min. Sarasi bɛ min. Wulifɛn si tɔgɔ bɛ min. Baba jara bɛ min. Comité militaire mɔgɔ ba don caman lalen dɛ. Mbayi san ne bɛ foli kɛ joona. Mbayi san ne bɛ foli kɛ joona Asumu Goyita. Wali ne bɛ jigi barika Asumu Goyita barika. Ka Mali kɛ Mali di Asumu Goyita dɛ. Isa. Cɛminɛ cɛ bɛra b'an la. Imamuni ka mɛn mɔrɔ b'a la. Mahamadu Seku Ture bɛra dɔn Isa Sangare. A fɔli wolofa ye bangebaa ka yasa k'i sa a fɔlen jamari jima tori. Lamini kuruma lale. Warikɛ lale. Isa ima ŋɔni ŋam. Fana ka ya jɔn na jɔn tamara dɔn ne ala. Jokele bolo la sali ala le. Ngele duro duro na lamini jalo lale. Ngele wo bro lu mi la bra bi o bra de duro fo yo fa ke sumali le. Lasaka ya bamba afi solomani bɛ min ba. Isa Sangare. Polisi b'a fara la kun dɔ kɛ tɛ fara la kunkolo bɛ ni min dɔ kɛ tɛ li la. Isa bara min kɛ mɔgɔ ya dɔn o bɛ ɲɛ f'i ye. Cɛkɔrɔba b'a dɔn yɔrɔ dɔn o bɛ man kan. Fata waka ya baro ya di bɛ man kan. Mamari jakura ka barika Mali barika jakura ta ko di a barika. Mɔgɔ tɛ jala bɛ ye dɛ. Isa Sangare. Mango yungulu bala bala la bala den dɛ. Sunza bala fali la bɔ fali den tɛ dɛ Isa. Ka bamanan mun saba wele tɛ kisi maɲini wala. Fala ka ya doni wele ka kisi maɲini su. Sirima jalo lale. Wala wala lo jigi lale. Ka usul rabi sumale. Isa mambe kule nyalo gobiya Mamadu Karafi barika. Mambe kule nyalo bi Burama Watara barika. Ngele be kule awele la Mamadu Karafi a barika sigi kunna barika. Karafi na mu ya Karafi barika Mamadu Karafi dia tundi ya tandurori. Asida ya la le majo. Zabanga ya muri balale. Ali na muri balale duwade sa sumale ba kuma sigi ne mozo. Mamari jɔ fɔlɔ la Zanbulo musa bɛ min Sabele bɛ min Angalama bɛ min Mamuru bɛ min i ka wele dɔn ɲɔgɔn dɛ ka tela cɛwura fana cɛwura fana la ne y'a la. Bamakɔ cɛ bɛ nana ka mɔgɔ Isa bayi barika marifa la tɛ a ye barika. Ale ka marifa kura di ne kɔnɔ ma tɔgɔ tɔngɔ. Maa kura ɲa barika suroma ka ya suroma ni barika suroma ni baraji ka bɔ suroma. Isa Sangare. Mali taara se sogo faga la ka di ne juru fɔ yɔrɔ ma la. Bi b'a yɛrɛ sɔrɔ marifa kura la n kɔ. Isa Sangare. E ka wuli k'i sa sama k'i minɛ ma tuma k'i dan tuma k'i kumala ma tuma dugu la tuma dugu la kuma dɔ bɔ. Ne bɛ le bolo lo bila bara bi sumala jan la dɛ. Buka mɔsɔn la buka. Isa. Tama ka bula la bi ba ko ci ba tuma de sama bela min la la. Bi bari sigi ne wasoro. Ora buka bari la la. Bra toro ni la le. Isa. Ora ni mari de amra do yo. Babere la bi la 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 ni mo ju la ko ka sa ju la la ko ka ka ju do so so le mo fe mara la. Isa ni mura da la ile. Ega mere mere fangale la mere te nya ba. Tabara du su tabara ko gni do. On ba dinga. Malidenw jigilen bɛ o la komi ka di président ye donsolu ka la. Bayi sane bɛ sɛrɛ la adamadenya kɛ k'a fɔ jeli ka yafa Mali ye. N ba jeli Mali ko ma fɛ a ma diya kɛ. Kɛ ko min kɛra kɛ jeli wele fɛ ko min Burama denkɛ. Bugumala kɛ sa la dɛ. Mali jabira ka Mali baro yɔrɔ yali Mali a man kɛnɛ. Isa ni bura la la. Bakari denkɛ. Ye jara wele do. Asiru kuluba wele. Asiru kuluba wele o jara na. Bayangara taga diyara. Kende taga diyara. Pakisi taga diyara na. Jalasa ko bado o jara na. Koro taga diyara na. Mamaro kuru ko bara do nyone. Mamaro di do na bujo ko la lenge mangore ka. Ne bɛ furu bila fiye ba. Bari dalili bulu bila mana marani dali bariga. Fayiraba kunsi wila. Ka Mali fila kɛ kunsi sogo de baro kale den ne marani dali bulu. Ko kɛlɛ jɛ sa de ne na. Kɛlɛ fayiraba ko kala to jɔn de ala. Ko ko ne tɛ ne ma tuma. Ko ka jugu bila Mali la diɲɛ ɲinɛ ka di ne kɔnɔ ma tɔgɔ tuma. Ko ma ti Mali la dɛ. Ayi ba ba biri do. Wala jama segin bala. Yamuru jamara do yo. Tara na turo la le yamuru traore. Isa ke ta somale. Burudale tamba dinge isa ke ta. Ma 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 ba mo bra do isa. Ma du bra tra me du tra. Ajeta sangare nanti bla le ro ka di. E bo lu ga di ya ko. Mamu ko e. Eh isa mo ye no ya ko ni ba di mo ba yi no. Ay bala buru sa mena be sa se mo mana ko do ko do sa se. Matumale mana matumale ko di ngala de mana matu. Ay mamu no do to matumale ina mamina do to matumale. Mamaru wa ye mamaru wa ye kuru ni wa madu ni. Matumale mana matumale tatakaya shi ne bara. Nin kuma tɛ caya, su kolen don, mɛ o t'a bali k'an ka fɛn dɔ fɔ Bakonoba den commune 4 kɔnɔ yan. A bilenna ye Mali kɔnɔ yan, a y'a ka waati juma o juma fulakɛ min tun bɛ tura da k'a kan tigɛ ko Ala ka Mali sɔrɔdasiw bɔ bolo la, o fulakɛ de jɔlen filɛ. Isa, mais Bayɔrɔ da tura cɛ dɔ tɔgɔ la sisan Barotali de Madani Tali. I b'a dɔn cɛ dɔw bɛ ne bolo jamana in kɔnɔ yan. Ne ni mana fama dɔrɔn u b'a fɔ ko Orange Money kɔnɔ lajɛ n bɛ 40 000 ni 50 000 sɔrɔ o mɔgɔ de bɛ ɲini ka dɔgɔya. Larabi salen kɔ de, ne y'a dɔn ko jeliw bɛ jɛ 4000 5000 la. N'o tɛ ne ni larabi tun mana ɲɔgɔn ye diɲɛ don o don, 10 000 20,000. Isa, kuma in tɛ caya ba yɔrɔ ka ba tigɛ ka taa parfum san. Bɛɛ b'a dɔn ko ji nɔfɛ ko t'o ye, kasa duman ko ko don. Fulakɛ kumana o, o bi sara. A ko ba yɔrɔ, bɛɛ b'a dɔn ko fɛn min ka di e ba yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ, o ye marifa de ye. I ye marifa de ɲini ale fɛ ko nin ye e yɛrɛ ka kunnawolo kɛnɛ de ye. Ale y'a f'i ye, aw famana, a nana dɔrɔn ka na ɲɛnafin de bɔ i la bi su. Mɛ i ye fɛn min fɔ su na, a diyara ye. E n'ale kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan kalo kura tile 25, le 25 novembre, o ye sɛmɛyiri ka ɲɛnajɛ ye saba tɛrɛn na. E n'ale kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ba yɔrɔ ko marifa min ka di i yɛrɛ ye, marifa min ka di ye, a bɛ t'o d'i ma yen. Marifa dun, an bɛ waati min na i ko bi, marifa karamɔgɔkɛ, o ye nafolo ye dɛ. Ni maa min y'i sɔn o la, a y'i sɔn miliyɔn de la. Nin yɔrɔnin na, n'i ye marifa ko kuma fɔ, a b'a hakili jigin Saka Bamba la sisan sisan. A barika ye superposé la bereta ka di ba yɔrɔ ma a ka denkundi la. A ko mɛ su na sisan sisan sisan, a ye min di, o ko tɛ dɛ. Ba yɔrɔ k'a b'i ka marasa jansa 30 000 bɔ tuguni sisan sisan, ko k'o bila i ka bara kɔnɔ ka wari kɛ 70 000. Bakonibaden, hey, nafa foyi tɛ nafolo la. I ka ko dɔ kɛ n'a ye n'i tɛ min bɛ se ka lakali. I m'a ye, larabi sara mɛ diɲɛ don o don, n'i y'a tɔgɔ fɔ, a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a sara kunun ko don. Lasa sɔrɔsikɛ b'a fɛ ka kuma, a ye fɛn dɔ yira n na sisan. N'i tɛ mugucila ye, n'i tɛ kɛnɛ kan, n'i t'a bilennen cɛ ma, i tɛ nin sɔrɔ dɛ. Ni e bɛ nin dɔn wa? Fɛn min filɛ a bolo, e bɛ nin dɔn wa? Sɔrɔsiw fɛ yan, o b'a yɔrɔ ko ka nin yir'i la. Nin ye fɛn min ye, e yɛrɛ b'a dɔn. Bɔnbu mana ci, nɛgɛ fɛrɛ min bɛ bɔ a kɔnɔ, a ko ko wa nin cira olu la mɛ, ale bɔra o la ko k'o d'i ma ko Isa Jansa de don ko ka nin kɔnte micro minɛ tan. Beni Kɔnibaden ani Musa Sangare den, n'o ye Isa Sangare ye, Amudulayi Toro, n de ye Beni sɔn telefɔni na, n de ye Beni sɔn 4000 caman na ka se 5000 caman na. Kɔnibaden, ale ko Bakari ko o ko nan'i ma na sɔrɔ so, i k'a fɔ n ye, n bɛ to jigi kɔrɔ fo saya. Kɔnibaden ka barika jigiya la, Sangare. Kuma in tɛ caya mɛ, n'i ye npogotigi ye don o don ka kɛlɛ kɛ daraka seli nɔfɛ, kana jigin a la, siyɔrɔ ma ɲa, n'o tɛ a b'i gɛrɛ sɛ feere yɔrɔ la. A yɔrɔ ka 30 000 filɛ, 30 000, ko k'o kɛ ka marasa jansa k'a bila bara kɔnɔ. Bakonibaden, o tuma ne yɛrɛ bɛna taa mun lakale? Ne m'a f'i ye, larabi salen kɔ de, ne y'a dɔn ko jeliw bɛ jɛ 4000 5000 la. N'o tɛ, bɔdugu fakana balolen don. Ne n'olu mana ɲɔgɔn ye diɲɛ don o don, ko dɔ bɛ kɛ. Ne ma bambara mun den ko f'i ye sisan, arajo mɔgɔw bɛɛ, jeliw bɛɛ, a nafigiya kun ye balawu ka bɔ a k'a b'a sigi sisan k'an bɛ ɲɔgɔn ye. I k'a fɔ. I ka jeliw jɔlen bɛ yan, an bɛ mun lakale? Ay dole dogo murga, ay dole dogo murga, mare jagra kalle dogo mare. Wada wokallo kay manganinga. Jagra kalle dogo mare. Dole dogo murga, mare le dogo murga, mare jagra kalle wala dogo mare. Kibariga bala sugola ki manganinga. Kibariga minanga sugola ki manganinga. Mare jagra kalle ki gengonena. Mare bila dogo. Dogo murga, jagra kalle wala dogo murga, mare jagra kalle ki gengonena. Kwanya tununa ki gengonena. Fada womero ki gengonena. Lokolilile ala dogo murga. Ka foli k'i la lakɔli mɛtiri la k'a barika a barika kalanden kalanna a barika. Mamari Jakuraka ka foli k'i la kalatamure la ten ka barika Jakuraka baro ɲɔgɔn a bɛ barika. Ka foli di i teri ma bɛɛ man kan Lafiyabugu kɔnɔ yan ka foli di sigiɲɔgɔn ɲuman fɛ sigiɲɔgɔn n'u lali barika. Maa mɔgɔ jigi sigiɲɔgɔn di ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛna sigi faga a diya don k'i k'i sigi ɲɔgɔn so ji dɔ bila la. Bayɛlɛbaliw b'u fɛ ɲɔgɔn gwaji ye kelen bila mari ne so. Yatimɛ tɛ bara ayiwula fantan fara tɛ bara ayiwula fantan fara tɛ bara ayiwula firitalen dun jigi la mɔgɔ ni wula la fantan dun jigi la mɔgɔ ni wula la yatimɛ dun jigi la mɔgɔ ni wula mali ni du yi kudi di ya bɛ du yala. Kaba de ka di guwa de ɲɛnama dɛgɛ kun fila di guwa de ɲɛnama kaba woro di guwa de ɲɛnama korokɛ fila di guwa de ɲɛnama kaba dunu di guwa de ɲɛnama kaba saga di guwa de ɲɛnama i la wolo bɛ ɲa jira min nɛgɛ la mali jira ni kelen i la wolo bɛ ɲa jira min nɛgɛ mali jagola kan. Jai woloba da mun ɲɛna min ye a minɛ. Ala ko ne mɔgɔ ko tɛ kelen de. I bara so ko le sabula a bara ne sabula mali jagola ka kɛ ni wala la. O kuli ki sa sama ki mere ma to ma ki da to ma ki kumla ma to ma ki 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 ko de de ba jagola ka ye abundo. Barakaden abundo bila ko ti ke dula. Bari na ka la kurunga. Kurutale ta fa ala kurutale. Kanya na pure barika. Kalasa paki lale kalasa. Kaba tor lale kaba. Bagare sirbe la ndam korobo na ma ke barala na te mo mo barala jaga fa wule na le bagare ni bara ya wara no barala na ko ma na le le wala ma bu sa la le bol la ra ko ma fa na le ba de ga jawi bariga ka kara ka ya to gri wala jere fi de ga Mari jagola Jaguraga yani n ka se Jaguraga ma, yani n ka se Jaguraga ma, Kurusale Isa denkɛ bɛ yan waatinin kɛ ta jɔlen filɛ ka foli d'a ma fɔlɔ. Tayɔrɔ ye janjo créé k'a da ale fa la. A tununa kungo kɔnɔ tile 7, ji t'a bolo, dumuni t'a bolo. A bɛ donsoya la ka tila ka balo o kɔfɛ ka san caman kɛ. Dugukolo y'a dun, a ma fɛn k'a la, mɛ waati de sera. Waatinin a barika telefɔni na k'a di ne ma. N'i ye barika da i ye telefɔni ko la, n bɛ barika da Sori Fofana ye para Jikɔrɔni. Forokobilen ka kalanden, Fakima ka kalanden. Jaguraga, i m'a ye wolo man gɛlɛn i ka dɔn. Denkɛ wololi tɛ baasi ye dɛ, mɛ i dɔnni o de ye ko gɛlɛn. Maraka kamalenw ka kiriki an ser'i ma sa. I bɛ kiriki dɔn wa ba? Ni mɔbili sɔgɔra, kamalenkɔrɔ cɛ 10, cɛ 20, u b'u duuru mɔbili kɔrɔ, u tɛ se k'a wuli. Mɛ n'i ye kiriki don a kɔrɔ dɔrɔn, a b'a lawuli k'a jɔ. Marakakɛ min y'a danbe dɔn, n'a y'a bɔkolo dɔn, ni mɔgɔ y'i bɔ yɔrɔ dɔ dɔrɔn, i taa yɔrɔ t'i kamana gan. N'i ye marakakɛ tɔgɔ fɔ yan, funankɛnin fitinin don, Mori Jaabi. An bɛ barika da ye 20,000 20 ni 100,000 100 caman na. I m'a ye nkalon ye kɔnɔ ta, a ye den 3 de wolo. Maaw y'a fɔ ne ye, a bɛ hakili la, n y'a jigin, a bɛɛ nkalon ye. Jaguraga, ni maa lankolon ko a bɛ kuma faso kɔnɔ, a b'a fɔ ko jeliw ye anw tɔɔrɔ. Dɔw sira kɔngɔ la, jeli ma jɔ olu ka da. Bi ye e wele don dɔ ye, parce que Mali nin kɔnɔ ɲaga ye 3 de ye. A fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, an b'o kɛnɛ de kan, n'o ye kɔɲɔko ye, denkudi o ye ɲaga ye, bolokoli ye ɲaga ye. Ni nin 3 ser'i ka so, i seko n'i tako n'i danbe ye min ye, i b'o kɛ k'o yira maaw la. Mɛriya ko tɛ, si caman tɛ dalu ye, cɛkɔrɔbaya tɛ dalu ye. Bilayi, ni sijɛ ye kɔrɔ ye, saga sogo tɛ dun. O ni jɛ wolola. Jaguraga, n tɛna kuma in caya. Ni su ko tɛ, Kuma dɔ kan ka f'e ye parce que bi ɲɔgɔnduguyaw la, ni nin kun bɛnna ni cɛminɛ tile ye, o y'a sɔrɔ min bɛ se min na, o bɛ taa mugu ci k'o ka sokɔnɔminɛ kɛ kɛnɛmaminɛ ye. O y'a sɔrɔ jɔnminɛ tile de bɛ yen. Ne tun b'i deli jɔnkɛ la su in na k'a di ba yɔrɔ ma, mais n tɛ jɔnminɛ tile la bilen. Bilayi, ni nin tun bɛnna ni cɛminɛ tile, ne tun bɛ deli sokɛ n'a kɛrɛkɛ la. Bi n tun b'a fɔ k'i ka cɛfarin dɔ minɛ, i k'o ka sokɛ n'a kɛrɛkɛ minɛ k'a di yan, n k'a di saranden ni lamɛniden ma. Mais komi an tɛ cɛminɛ tile la bilen, mugu tɛ ci bilen, fɛlɛ tɛ bɔ bilen, cɛ tɛ minɛ ka di cɛ ma, kuma tɛ muso ma. Diɲɛ da tɔ tora da saba de: sinzan da, pɔsi da, jiginɛ da. Kuma ye joli ye? A fɔ ko saba. Fɔ kuma ni kɛ kuma ni ye kuma. Maraka kamalenw ka tura suwa tura je tura kelen biyɛ kala tan. Ne ma tuni kɛ yelen ye sira ɲɛfɛ. Diɲɛ kɔnɔ bi, i tɛ taa diɲɛ jamana si la k'i tɛ marakadenw sɔrɔ yen. I bɛ t'u sɔrɔ mun de la? Baara. Wa ni marakaden kelen donna i ka jamana la, bilayi, n'a y'i ja koko kori fo kabakolo, a tɔ bɛɛ bɛ don. A b'u min kelen min donna, a bɛ tɔw ladon. N tɛ kuma in caya. N b'a fɛ k'i dantigɛ saranden ni lamɛniden. N'o tɛ, ba yɔrɔ ye min ye, farafinna y'a dɔn. Ba yɔrɔ ye min ye, diɲɛ y'a dɔn. Ba yɔrɔ ye min ye, donsow y'a dɔn. Denkɛ caman bɛ yen, olu ka ala deli ye bi ɲɔgɔndonya ye, ba yɔrɔ ka ngɔni f'u ko. Mais ala ti sɔn, ala ti sɔn, parce que bɛɛ ni ba yɔrɔ ka ngɔni man kan. N'o tɛ, juru min filɛ a bolo, dolen juru don. Bozow bɛ tilen k'a da ji la, a tɛ jɛgɛden kelen si minɛ min bɛ 20 000 kɔ. Mais ba yɔrɔ ye diɲɛ ɲin'a la, ka diɲɛ sɔrɔ a la, ka cɛw sɔrɔ a la, ka dɔnni sɔrɔ a la. Miliyari tɛ dɔnni min sɔrɔ, ba yɔrɔ y'a sɔrɔ ngɔni na k'a denw kalan. Ɔ, i t'i dan tigɛ. N'o tɛ, ni ne mɔtɛri wulila, jɔ man di. Aa, ko an k'a jɔ ten. Naamu, a ko ne jelibeni jakuraka ko k'a bɛ barika da an daba ala ye, ala min y'an da ka tila ka bi yira an na. Mɔgɔ si t'a yɛrɛ bange. N'a ma fili, a woloba bɛ kɛnɛ nin kan yan, a wolofa bɛ balolen. Masa kelen bɛ den o den bolo, i ta t'i yɛrɛ. A bɛ barika da olu ye, ale k'a ɲɔgɔnnaw da jogo la. A m'a fɔ fɛn wɛrɛ dɛ, jogo, jogo. A sababu ye bangebaaw de ye. N'a ye barika da olu ye, a bɛ donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo. A bɛ segin ka donso den n'a ba bɛɛ fo, ka foli d'a sigiɲɔgɔnw ma. Maa o maa nana kɛnɛ in kan, k'a b'a bɛɛ fo. Hatawukaw bɛ yan, a b'u fo. A bɛna kuma. Ale tɛ kuma k'ale ye Madi Jakuraka ye dɛ. Ale bɛ kuma k'a ye Fataw mɛri de. A tɛ kuma k'a ye Fataw mɛri ye. An tɛ mɛriya kɛnɛ kan, an bɛ kɔrɔlen kɛnɛ de kan. Mɛriya ye danbe sɔrɔ olu fɛ yen. Mɛriya bɛ ban ka danbe in to u fɛ yen. Ni min fili min yera kuma la, Mali mɛri ka kuma tɛ. Ale tɛ conseiller, ale tɛ adjoint ye dɛ, ale ye maire de. Ale n'a ka denmisɛnninya bɛɛ, Mali maaba dɔ fana kumana. Ale t'o yɔrɔ la bi. A bɛ kuma, hali n'a tɛ se k'a ka donsoya fɔ. Donsow ɲugu tɛ, kungo siran tɛ. Ale ye karitakaden de. An b'ale ka kɔɲɔsumu na. Ale fa dɔw bɛ bamuna na halisa. O kama, ale tɛ se k'a ka donsoya fɔ u ɲɛna. A bɛ se k'a ka sogojalan faga fɔ ko tamakiya t'a la. O kama, a bɛ kuma k'a ye kuma k'a ye karitakaden ye, ale ye fataw ka den ye. Ni fili min yera kuma la, o ye laadaw ni taabolow fili ye, k'o kɛ hakɛto ye. Mali mɛri ka fili tɛ dɛ, Mali Jakuraka ka fili don. O kɔfɛ, a bɛ foli di a ka cɛkɔrɔba ma, n'o ye ba yɔrɔ ye. Caman bɛ yen, o t'ale tɔgɔ yɛrɛ dɔn ni bi cɛ. Bɛɛ b'a tɔgɔ dɔn de ko ba yɔrɔ ka ekɔliden kabi lise, kabi a ma s'o ma. N'ale bɔra ekɔli la, a tile yɔrɔ ye ba yɔrɔ bara ye. Ne ye maa caman ɲininka, u b'a fɔ k'ale tun ye ba yɔrɔ ka duden dɔ ye. Ale y'a fɔ maaw ye, ale t'a ka duden dɔrɔn ye dɛ, ale ye ba yɔrɔ yɛrɛ woloden de. Ale m'a fa wolofa ye, n'o ye Heta Madi ye. Sababutigi tun don, nka ale ye ba yɔrɔ ye. Kɛnɛ in kan, foli kan ka di commune quatre donsow ma kosɛbɛ. Ni commune b'ale dɔn, ale wolo ni bi cɛ, a ye min kɛ Lafiyabugu buguda ni Jisuruntu la, a ma kɛ diɲɛ fan si. Commune quatre b'ale dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. A y'a ka morikalan kɛ yan, ka ekɔli kalan kɛ yan, ka tila ka maîtrise sɔrɔ, k'a ka baara sɔrɔ commune 4 la yan. A bɛ commune 4 donsow fo. A t'a fɔ k'a bɛ Bayɔrɔ sɔn. Fɛn caman b'ale bolo, Bayɔrɔ sababu don. N'ale ye fɛn fɛn di Bayɔrɔ ma, a bɛ se k'a la nisɔndiya. A t'a fɔ k'a ye Bayɔrɔ sɔn. Bayɔrɔ ka bon o ma ale bolo. Ale bɛ donso minnu bɛ yan, a b'olu jansa, a b'olu de jansa, a b'olu jansa 20,000. A woloba bɛ yan, a b'o jansa 10,000. O kɔfɛ, animateur minnu bɛ yan ani presse mɔgɔ minnu bɛ yan, a b'olu jansa 10,000. Ne Jelibeni, ne y'ale dɔn yɔrɔ de sababu la. 5,000 o bɛ di ne yɛrɛ ma, o ye ne yɛrɛ ta ye. Hakɛto bɛ n na. Ko fili min mana ye kuma la, bɛɛ ka hakɛ to a ye denya la. Bayɔrɔ ko n'i ye sogo faga fɔli ka fɔ a kun fana, a bɛ sogo faga ka d'i ma. Ko fo ni président la, k'a ne ta k'a bɛ sogo faga ka d'i ma. K'a bɛ bɔ kuma la yan. Ko 5,000 bɛ yan ka di jeli tɔw fana ma. Aw ta sɔgɔni ko. Dugu ye tɛrɛ la ne mama ɲini ɲa. Ɔrɔlen dalila karale sutale baro. Bari dale masuma dende dinyale baro. Karamadi ya furundo sutale baro. Jabala di sebele londere na ne boyala. Abe marane dalibele sutale baro. Dalila karande dinyale baro. Jila sigi ɲini. Arime malien sutale baro. Sutale baro. Ana marane dale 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 boyala. Eh mara kala digi sebele lo siya idolo. Abi helare me male fo sutale baro. Aba jara mangala fo sutale baro. Amere jigini malala sutale baro. Amere jigini malala sutale baro. Amere jigini to ma sutale baro. Amere jigini tile ma sutale baro. Amere jigini to ma sutale baro. Oh, dugu ye tala la jigina ne boya. Ay barika ke sa la wi barika yala. Amare jige. O Orisa farala kuno kete farala kongro beli kuno kete bila jom jole tabu horam jole tabu sabo berasa kuno ya robo muso berasa bangi jigi ini mulata ameru ni tu ameru ya khurana jaga bamba bariya ya khurana jaga bamba bariya problem ga ya bamba baba bariya ya khurana ne pena baba boya la bariya ameru jigi Imam kunta biri tanya biri wala peta kura cibiri ta kura mana fo kura duya. Ngone vola lu boya la ay barika. Amere jige donso lu boya la ay barika. Barika te fo kansa. Masa wala to mangire lo. Ali me mugu ji ba kene so. Kalo ko ji ba kwa di ekele wala jige. Jabara mu ko ci ba kwa di ejige amere jige sabra jiri ra ko mani de ka waje be na duanza ka waje be na rawrose ka waje be na bamara mawre ka waje be na bo ka waje be na rawrose ka waje be na mondro ka waje be na abibra idale ta ma be entre ni Amere jige ne tu Mali ba wa ba wa di ekele wala Mali le wo jigi kwa di ekele so Arme mali do ga fo e be bo amere jige Ai di dura ma ai de wala de be ana me Arme mali mana na ga ta me Kado yuji ba kado besiga Adu bi da besiga kado besiga Mali dei mana kado besiga Arme mali mana barara mo besiga Mali n'a fanga bɔ Faransi. Asimi Goyita n'a fanga bɔ Faransi. Ekiba Mali de kiba. Mali de kiba kiba na kiba na kiba ka bɔ. Mɔgɔ faga don kaya ba bɛɛ la. Mali de ni fanga bɔ. Abelu jige n'a fanga bɔ. Asimi Goyita n'a fanga bɔ. Mali n'a fanga bɔ. Sɛgɛli n'a fanga bɔ. Mali n'a fanga bɔ. Abdoulaye Maïga n'a fanga bɔ diɲɛ. Abdoulaye Maïga n'a fanga bɔ diɲɛ. Mamadu Jige ni fanga bɔ. Yanni an ka se jigi ma fɔlɔ, Jakoraka ye wari minnu fɔ, technicien ko ka 2000 d'i ma, a dir'i ma wa? Ko jeli tɔw ko 5, a dira aw ma wa? Ko animateurs ni techniciens, caméramans 10,000, ko si n y'a d'i ma. B'a yɔrɔ ko ka 30,000 d'i ma, jigɛ ko ten, 30,000 filɛ. N terikɛ, ne de bɛ kɛlɛ la o. K'e ka jakarita 6 b'e bolo, k'e ka kelen di ne ma, e ko k'e ka jelikɛ ye ne ye. Jabate, barokɛyɔrɔ kuma bɛɛ nkalon ye, mɛ dɔ bolo bɛ n ka kurusi kɔnɔ, o tɛ nkalon ye dɛ. Mali bi, Mali kɔnɔ bi, n'i ko ko armée Mali, n tɛ karisa fɛ, n m'o fɔ. N'o tɛ n'i ko ko Mali sɔrɔsiya, ko cɛw tɛ dɔrɔn, a bɛ dɔn k'e ye ɲɛngo ye. Depuis se t'an ye, k'an débrouiller, k'an débrouiller fo Ala nana denkɛ dɔw d'an ma minnu b'u faso fɛ, k'aw faso kanu, ka tila ka dusukolo ta. I b'a dɔn Asimi ka kuma min diyara ne ye ni kuma bɛɛ ye wa, dakuruɲɛ kelen, n'an ma kɛlɛ in kɛ jamana kama, an b'a kɛ an yɛrɛ kama, parce que anw de bɛ ka faga. A nin kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ. Tigɛ barika kunun ko ɲɛ min bi ka se ni ne bɛ wari kuru k'a di ne ma, ko n kana fɛn fɔ. Mɛ n'i ye n tɛmɛ dun siri wɔlɔ sen na, forotigiw b'o mankan bɛɛ dɛ. Baarɔ bɛna, an bɛna se waatinin Keyita ma, Isa Keyita den. Ɲan'o cɛ, an bɛ kuma surunya. Jigin nɔ tɛ, e b'a dɔn kuma bɛ ne kɔnɔ. Ala ye fɛn dɔ kɛ e ye ɲɛnamaya kɔnɔ, n'i y'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔrɔn, e b'a dɔn k'i ye wari di. Mɛ ka fini in kanu, o bɔra dusukolo de la. N'o tɛ Ala ye se min d'i ma, n'i y'i kɛ maa dɔ ye, ayi f'i b'a la. An tɛ kuma in caya. Don o don, e de bɛ taa ba yɔrɔ ka fɔli yɔrɔ, a bɛ wari kuru k'a di yan. Sisan sisan, Bama ka denkundi kɛnɛ kan, a ye wari min kɛ ka ba yɔrɔ jansa, o ko tɛ dɛ. Bama kɛlen ka marifa kura di, a barika kisɛ kɛsu la, o wari 10,000 ko k'a di ba yɔrɔ. Su na na yan sisan, a ye jansa min kɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ fata tɛ fɔlɔ, maaw y'a ye. A ye min di ne ma, o ko tɛ. Jigi, i dantigɛ, i bɛna min fɔ i yɛrɛ fa ye su na. N'o tɛ, an bɔra sisan ka ba yɔrɔ fa tɔgɔ manda kɛ. Ba yɔrɔ ka kalanden lamini, a y'a tɔgɔ da ba yɔrɔ la, a muso jiginnen, a barika ye complet 5 k'a di ko k'a muso k'a kala. Complet tɛ ten dɛ, parce que jigi namo ba yɔrɔ jigi ko k'a b'i fo, k'ale fa de y'i ye. Ba yɔrɔ ko kuma ka gɛlɛn ale bolo, mɛ ale y'i sɔrɔ cɛ min sababu la, n'o ye baro tali den madani tali ye, a ti ɲinɛ o kɔ fiyewu. A n'a ka hɔrɔnmuso Naja, ko ka foli d'u ma. Mɛ ba yɔrɔ ko su nin na, ko cɛya yɛrɛ yɛrɛ de ka di ale ye. I ye nkɔni min, i ti nimisa la, i ma deli ka nkɔni fɔ ale kɔ. Ale bɛ taa sigi dɔrɔn de ka i jansa, i ni min ka kan, ale b'o d'i ma. Mɛ e y'i ɲaga ale la su na ka nkɔni fɔ ale kun, a b'i ka nkɔni jansa 40,000. Ne m'a fɔ e ko ɲinɛ diyara n na, nin ye ɲɔgɔn ta, o tɛ kelen ye wa? Bawro ne y'o f'i ye, Ala ye ko dɔ kɛ e ye ɲɛnamaya kɔnɔ, e kan ka barika da Ala ye, i kan ka barika da Ala ye walahi. Jigi, n tɛ kuma in caya, k'a bɛ 4000 di jeliw ma. Filimelikɛlaw 2000, arajo 2000. K'a bɛ fili ka da yan, i t'a fɔ ko ne ko. Ne b'a ɲini yan, ne b'a ɲini yan. Sɔgɔma bila wa. Dugu jɛra ko b'a ɲini yan. Ko tana mɔgɔ b'a. Taba ma tumale taba segin nɛ. Isa keta dɔnyɔnɛ ko isa segin nɛ. Isa denkɛ ma fɔ n ɲini yan. Isa denkɛ ma fɔ n ɲini yan. Bako jamu ne bɛ ɲini yan. Tama mɔlɛ fɔ ɲini yan. Ma Isa denkɛ ma fɔ ɲini yan. Dagɛsogo tora min. Balasogo tora min. Isa denkɛ fɔ ɲini yan. Dugu jɛra ni ya ma. Ne bɛ Isa dɔnkɛ fɔli fi ko bɛ man kan la. Ne ka jɛ ɲɔgɔn fɔ Isa Keyita ye dɛ. Kurutalen tɛ mara denkɛ. Wa namadiya. Jakuruden fɔlɔ n'o bila kɔti bɛɛ b'a bolo. Tama mɔdi ye to ka bɔ Kurutalen. Kurutalen ka ye a ye sa denkɛ. Watili dɛ. Isa Keyita tɛrɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ti Isa bere ma tuma saya nɔ minɛ an fɛ. Mansa ma ko i ma kɛ tan. Janjo bɛ a wele la. Maa ne ka janjo fɔ Isa yɔrɔ min. Wa ne ko e bɛ man kan a kɛlen fikira tun na ten bɛ man kan janjo fɔli Isa ye dɛ. Batiri ne to. Maa Isa tunu na a tile 7 kɛ wula fan ni wula banta dɔ ji t'a bolo kelen t'a bolo Isa. A ma sa kungo. A kɛlen mɛri don ko aw bɛ man kan. K'a kɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔw don kɔ. Batiri ne to. I ta mɛnna cɛ la jɛnɛ ko bɛɛ b'a bolo fa tɔgɔ tɛ fɔlɔ den bolo. Ko ne tɛrɛ mɛn lale mɔgɔ tɛ. Panaka ye joli a lale ne ka jɛ ɲɔgɔn fɔ ko ne tɛrɛ mɛn ye. A ka nkɔri dun ne kɔnɔ ma dakuru ɲɛ kelen e m'olu ko ne bɛna don ɲɔgɔn. Miyaru b'a lale. Wali yɛrɛ ko n tɛ a bɛna don ɲɔgɔn bakari lole lale. Kalasa bagi lale kalasa. Bala tɛmɛ a lale bala kaba sɔrɔ lale kaba. Dangasa kore lale lɛ. Mali ale tɛrɛ ma lale dɛ. Wolojoba lale. Mantiri ni su. Iti miriki miriki siranna i bɛna kuma kan kuma k'i dara kojugu biri ma kurun k'i baw ne gogo la. Marifa min b'i bolo nin ye bɛɛ man kan ni nin y'i fa ɲɔgɔn mɔ ye. Wadeleli bɛ kɛmɛ ne na mɛ bala sanbɛrɛ lale. Fila bula le wato. Mɔgɔ jeli la ko fa o y'o kɛ sumaworo la waati ni ne to. Waatinin k'i ta la janjo fali ye sa ye k'a bɔ kurutali dama y'a denkɛ a ma malo cɛ lajɛ a ma kɔrɔbɔ lon kelen dɛ waatinin dɛ manden ni fa kɛ ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn bɔ suya rɔ ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn bɔ mɔgɔ ya dɔn ka ɲɔgɔn bonya isa tɛrɛ kolo waatinin ni na kɛ dusu de ni bɛna dusu de k'a fɔ ɲɛna ne lajɛ ɲɔgɔn mɔgɔ isa kɔnɔ ne ma nimisa dɛ. Lasa Solomani lale Banjugu bara la Juro fɔ yɔrɔ terikɛ bɛ fɛ Banjugu de lasa toro bele Banjugu lale la Ciraki ta bara la Baɲana mamuna musa la la Ɲaga tɛ gosi ɲaga tɛ bara la Salifo togo la bara la Kamara saɲɔ lale Misira mbala a bara la Bakari siribi lale Namakɛ bara la Datira mo jɔ mɔgɔw lale Tɔkɔrɔ dɔ ɲɔnɛ Sumala an fa wele lale Warajan sumale Girin kun bɛ wara n'anw mara la Mankuru mugu mankuru lale Kɔnɔba bugu la kɔnɔba bara dɔ ɲɔn Bajɛni lɛ ŋwana in ma ba a bara dɔgɔya n bolo la dɛ a cɛ firili turunnen na Bajiraba lale sira wala Kwa kunkuru kɛ fa lale bolokɔrɔba kɔ fara lale tamani soma a bara la kulakɛ yɛ bali lale kulanbɔ sigilɛ kulukɔrɔ fa ɲɔ lale sinsanni ka so lale tadigila toro lala ka wɔtule bara la wɔdugongolo lale sumɛmaba bara la barawuli sa lale mele we hawo ka so bara la baroba tuntunu la sɛgɛla toro lale mele we sɛgɛla jigi bara la tokuruba danko lale tokuruba sama jira bara dɔɲɔ kɔnɔbugu sajɔ lale ka kɔniba bugu bamisa wele mana yi ko fɔ ka ye filibɔgɔ lale bila dugu filibɔgɔ la kɛra ne marika cɛkɔrɔba jagi tɛ barika ne b'a jɔ a ko de e bɛ man kan morobɔsɔ wele morobɔsɔ la kɛra ne de marika filɛba b'a don so bara la janto o ma bɔ dɛ mayuba jalo lale n bɛ danba toro o barika kunminɛ denkɛ wandɛ wandɛ jariso ka bɔ danba wandɛ n'a bonya a la kunminɛ denkɛ wandɛ n'a bonya a la a wandɛ barika ka jɛnɛ file sa a wele o ye tobili wele ka kuruba wolo bɛ mara don yɔ bala cɛ fɔlɔ lale ɲankɔrɔ ka y'a dugu siri lale an ne su kurada kɛlɛ jaba kɔrɔ siaman ɲɛna sɔgɔma dama k'i ɲɛna dɛ bagayogo siaman dɔ ɲɔgɔn dɛ fajule tɔrɔ bara fɛ sumaru konare ko bara dun ɲɔ bala ɲɛbilen lale dubila nasɔkɛ y'a bankɔrɔ maa tɛ so yan y'o fɔ kan maa si ka to cɛ ba bara dɔn ɲɔgɔn wa deli ba bɛɛ ma sigi ne kɛlɛ don k'a bakari siri bɛ wele k'a bɔ bajana mun kɛ denkɛ wa tele ne so mini ka san ba la mini ko a mini ko nama la dogolo bo fu sele marika fu jeri mfa ke o la le ba kɔrɔ bara dɔ yɔ yala kɔrɔ ni nɛgɛ o la le lamini jalo la la sigi wuli diyo so la le jibala suma na a barika alikolo barika ka bɔ jira kemara na alu barika dɛ abila jalo ba dogo jara la yakɔrɔ ne toro waati a barika ale kirike bi ye ne kolo nɔ kana ne a fara an lajɛ ka a ba mala yakɔrɔ denkɛ a tere ne su Kudia ninnu kelen ɲuman bɔ ɲina gansan ni kelen mɔgɔ kelen tile o tɛ diɲɛ bana sa bɛɛ mɔgɔ ba a tɛ dɔgɔba ma ye sa k'i tɛ bana dɔn kan ka seko ba segin kan ka kɔrɔlen ture kɛ bara la jimi sira kɛra mɔgɔ biri dɔ dubabugu sira mamara la woloden kɛra mɔgɔ bara la kali tarawele barika tiri mɔgɔ ka ni tele bana turoto siri bala le turoto ni yɛrɛ ka ya ali barika bugu den tɛ kan gomi jɛra kɛ seri wele mɔbi burama den tɛ Barisolara matɛrɛn kolokoto sigi ne ɲagani matɛrɛn ni wala itaka yafa guru babara donyo tunkara o bara kala de bariso donyo re bebala do o bara la tiriba bi donyo ka baya baba ya sababu lete alifa bore Bulangala mamini donyo furu o bara la kama ina mini take wuli ka taraba ka ya to bi wuli ka beta ka ya jam sawle beta ya ko ima ba ebe je te fali bi donyo Solomani nyanta bi donyo kurubali bamara la ko adoro sigile yo ko make bam sabara la jile kala bi dire du jodi bo kalo la lele wa tere ne zu Ulo ni nanga mata kilele janjo foka ye janjo dabara mɔgɔ ye nafolo la a tɛ bɔra mɔgɔ ye wari la a tɛ bɔra mɔgɔ ye denmuso la a tɛ bɔra mɔgɔ ye mobili kelen la janjo foka wa tere ni wala san ɲɔgɔn tɛ sa fɔlɔ ni san ɲɔgɔn tɛ sa den ni dunuya ni na kɛ sa den ni kɔnko ɲina kɛkɛ balo la segu marakala mun lɛ ibra dɔnyɔ cɛro maro la sa sɔrɔ o bara la yakuba gindo bɛ min Ulo juba donyo ne dala ko ba tile bana ne ko tile man fali mala ko ne la no mo kan de be mi ka de de bi sho bariga ka ne ko la suba ila fo te be man ka suba ila bariga ne ko suba ila bariga dala ko man akra ne bariga suba ila bariga a to lo bra ki a to ko te ne da fa di man ne suba ila suba di bo a te ko ba Waterelezo Bamona ne boto tegelele komona ne boto tegelele frekela ne jula tegelele marifatigi ne doso tegelele wula yala ne doso tegelele so fala fre ne doso tegelele isa ke tre doso di isa Jabra wala di isa beri lo isa beri